الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال تعالى: فاستبقوا الخيرات. أنبياء لتنو أنبياء صلي تشيدنك صلى الله عليه وسلم. أنا كشيبو أنا كدنكو نوت منا كبوي ala ko qur'ana kono ko ayeteliya kata lapatoma akateliya kata chidem batoma batomunum beke sababu ye nabe ala kayafa anaka junbu yafa belebele basoro ani batomunum beke sababu ye nabe arjanna soro arjanna min ka bonya ye sankaba wolon fula ni duguma kololon fula nuyu ukala nyuguna arjanna bonya ye wode ni arjanna ala ya labbe kabila ala ya sirnya bawo denye aya wore kono ala ko aye nyugonda kata hera kouma balmo an fule ka talaba min damina tereti belebele bade do nyogonda kene de do kata alama kata chiden batoma katugu chiden ko ne kata arjanna nyinima andelila sangosa ambe kitabu dota menyina amoke paske nyina ntafe ka dongo do ke wajuli ni wajuli min fule ninye nafila arakannani ika doni fo doni ke bawo ko basitala me anyuma ika toye don dola puro ni mogomi ni uni nimfana delela beke dongodo ukana jate mina ko fana ya damana wajibiye ube ni mogomi nyo toye mogomi nya toye domi ikana miri kwa ye wajibi do de toy wala uko akeli bashitala me akanyi kabila dondola minya Abdullah Jibrin ayafu aka kitabu do kono al ijabatul bahiyatun fi masail ramadaniya ayafu nyinen kalifulana la kafo tarawih min fulani nye arakannani ni mugo be shigi ni almamiya ke ushigira bashitala ika bilasirali kuma udofo akausa mugo ka jiya baro ke ube akausa mugo ka farika fa ukallaf wala mbalmo lailatul qadri min fulani ni anyini ni daminana ciden ko man qama lailatul qadri imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min jambihi akoni mo min lailatul qadri su ni ya jo ni liman yayi ni ba do ko alaka sariya do de do nafila de do fen kanune do de do ni alay nyamra naye iya joni liman yaye iya jo fana ni ejigi bala ko ala bisarala obeke sababu e kata salo lailatul qadri min temena kana nyina taba junubu yafa kana nyina ntai maba junubu mise yafa ye ngembalmo min farala ka bi man qama lailatul qadri imana wa ihtisaba imana inyoro an kanka bilasiralu do ke nyogonye nambe do munun ke kumala bilasiralu fure munye ni lailatul qadri nyinini la joli la kalanna
akake ni dusukun kalasi baton nunu nyogonda nunu ukake ni dusukun kalasi uye dusukun kalasi ciden ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ako baraw bekeni ngania de bara ni ba ke ni ngania dode donc ako hada mare ni yemi ngania ala bode sabiye ikado bara nyuma be sarati bere ba fula bala dusukun kalasi ani bara ka be ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam ni dusukun makalasi bara la ala ta minade qala ta'ala fil hadith al-qudusiyya ana aqna suraka ani shirk man amila amala fasiraka mai khairi tarakituhu wa shirkahu ala ko ni mugo munun jera na be sika kari kabo nyogona ne ala be sika kari kabo nje nyola kateme auka ni mugo mo ye barake ye fe ngore faranne ala ko bara ina eni ka bara imbenne ala bawtoy mana sarate o bara sugula fen sababe anka nyere prosuluma anka sufe joli inkono anka kalawuna anka kashiuna anka janto anyere la fen sabala folo ye juma ariyaw yere jira iriyaw kore munyen ka fendo ke mo kaye ngin ka pato ke pour mo kaye ukum majamu ukun tanu anka nyere kolosoma anjo to salila an kalanto an kasito an kan janto nyere la yere jira kana yala hada made kashi bese kana yima salila ibe kashi chide nyere kasira salila adisi be wuli komi taga na be kashi salila ni kashi nana ima yerema ni alanya siranya ukanye de me yere foroshe kashi an kan yere kolosoma de yere ko ewa yere kulo salliwula kome abe misiri caman kono cogomi hadamaden ki yere kulo side ba fo de mako yere jira anka duwawu kononana anka kalawu kononana anka salliwu kononala anka kasiwu kononana anka yere korosi kabo yere jirama andu suwon kalashi alai fulana ye munye asumwa sumwa kore munye mana eyi ka baara ke ka dogo ala kama o kofe yere kato fo pour mogo kitanu yere yi ka baara dogo yere ye baara dogo ka ke ala kama mogo ma bo kalama de mais o kofe yere kato baro bo ko fo mogo ye pour ka me kutanu u ba fo de masumwa an kan yere krosama ona na hadisa kono yere jira yorola ala ko man samma Allahu bihi wa man yura'i Allahu bihi Allahu bihi awa ala ko ni mo menyi ka barake pour mo ka me ukitanu ala bi lamalu yade qiyama kene ka ala bi mo lameli ika kopela kila malu ya qiyama kene ka ni mo menyi ka koke ko mo ka yede ala bi ra mo lade wala an kan ni re koroshi riyawu wasumwa an kan yere kolosama wal uzubu ye munye yere ki ka bara nyuma ke kanyagala yere jatela ne kausa karasai ne ba ke ka bara nyuma mununke kausa karasai kausa ntanai ba fo de ma al uzub hada moden ki yere koloso fanama baton nunun ke to kononalla balmo ni yere jira min fuleniye kolo chaman de bala sababu de be hadama dembila yere jirala o sababu do ye munye doni ke bawo ko min asbabi riya hubbul jahi wal manjila balmo sababu min be hadama dembila yere jirala a do ye munye titiri kanu joyoro kanu tanuni kanu majamuli kanu o be ke sababu ka hadama dembila ibe yere jira donc an kana joyoron kanu titiri an kanu lo kanu mogo kam majamulini tanu i kanu kanu de ni mogo ye nunun kanu ko jugula ibi yere jira joyoro kanu titiri kanu majamuli kanu tanuni
ni ye nunun kanu doro ibi yere jira nunu ye sababu de sababu min be hadamaden wole kata yere jira ma wa min asbabi riya'u atamamu fima fi aidin nas sababu fulana min be hadamaden wole kila suku bila yere jira la ki tamake da hadamadon ka boro la fenka ni mogo yin natani tamake da mogo ka boro la fenka o be ke sababu ibi yere jira parce que yere jatela ni ne man ni fon nin kame atin so ni ne man ni fon nin kaye atin so ibe ka baro ko pour mogo do ko oye akiso ubi be ka baro do ke pour mogo do ka me ika ka boro la fen so donc yere jira sababu do yen ninye ki tamake da ki nata da hadamadon ka boro la fenka o be ke sababu hadamaden be yere jira wa min asbabu riya'u al-firaru min al-jami abe yere yira ka sababu la sababu mun be hadamaden la sukki bila yere jira la mo min be boli hadamadon kan la kusiri koro e yere bado ninya ala ta yede ninya ciden ta yede me ninne ya fo ube ninne ya ke mo bil la gosi ni sirana hadamadon kan la kusiri ko ni korodoro ibi yere jira ala ye shebau tanu wala yaqafuna lawmata llahi shebau ala ye ulutanu akute sira jalakila shika jalage ala kola tinya foli tinya kele ala ko kele ute sira jalakila shika jalagila ni mogo ko ebe sira mogo ka jalagi koro ibe poli mogo kala gosilima ibe yere jira shika sutala hada madembi iduskundiro ala dela ika alamina ki duskundila alala ki ka ko shembe alama ala tay minye iko fo ala tay minye iko ke ni mogo ko ebe pole hada madon kala gosirinya ne kana ninfo kana ne kana ninfo ni nimbe fonye ne kana ninke ni nimbe fonye ala ko fona de do o be ke sababu bi yere jira ninde yere jira sababu do من أسباب الرياء الجهل بحقيقة الرياء والإخلاص أبي يرجع سببولا سبب منبا تهدى مدن بي يرجع نمو يرجع يره حقيقة من يكولو كولو من بالا أني دسكون كلاشي يره حقيقة من ينفع من بالا مغو من تودو وفنا بك سبب بي يرجع كولو كولو يمين حقيقة من ينتودو dusun kala si nafa min bala gai minya ni todo o be hada madem bila ibi yere jira wakati be jogori ha donc wala nunun de sababu min be hada madel la soku bila yere jira la an kanyere koroshi bato munun fulen ninye an kanyana ma yakono na bato ute bato chama nyere min nunun fana ma kalashi alaye yere jira tara yula balmo ye kasara bele bay donc nan ko yere jira ye ni sugude yere jira fura jumambala ni mogo min bafe ka yere mina kan yere jira ikani ka baraw ke pour mogo kame ube ikani ka baraw baro o mogo ye fura ubala afura do ye munye istihdaru muraqabati llahi ta'ala lil abdi jo yere jira fura folo ye munye jon kado wakati pe ko ala korusili bika jon kado wakati pe ikado ko ala bake ki kuroshi ubafo nindema wa hiya manjilatu al-ihsan ubafo de ma ko al-ihsanu chiden fule ko de fo hadisa kono jibrila ka hadisa tumami jibrila ya nyirin kamali ihsanu chiden ko man ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takunu tarahu fa innahu yaraka hadisa minna muslimu kono jibrila ko chiden ma ko nyuma ye jumaye chiden ko nyuma ye minye ika ala bato ka ke ko mi nyaabe alala ne ka dankana ni kalli mana mashoma ika dokoni ala nyaabe ela wala hada made a doko ala ka koroshiri pika ala nyaabe la ka koroshiri pika wakati be niye nimbila inye koro wakati be obeke sababu
iti yere jira o be ke sababu ite ka ko ke pour mo ka me ka ko kelen ko fe utu barobo afulana jumae al-isti'anatu billahi ta'ala ala taqallus min ar-riya yere jira fura fulana hada maden ka deme nyini alaye alati kishi kibo yere jirama qala Allah ta'ala anil mu'minin ala kum mu'minu ka kibariyala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suratul fatiha kono mu'minu abuka duawula antigi ala ambe ala kelem pewde bato ante foy bato kafara alaka ala kelem pew fana ambe deme nyini edefe ikan deme bato la ikan deme anka bato be qarashi ala kelem pew chegom ومن الاشياء التي تنفع في هذا الباب الاستعانة بالله في دعائه abes feuna femmunum be hada maden nafannin koyna ki deme ni tire jira ika deme nyini ni Allah ika do kono ciden ko sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nasu ittaqu haja shirk fa innahu aqfa min dabibin namlati dondola ciden ko hada madon akwa ya yere koloshi nin fulan ka fuyani ni mushrikiyama ni mushrikiya adogolembe hada madon kono adogolembe hada madon chela komi dengenyi bileni ashena no kulufimana faqala lahu man sa Allahu an yaqulu aw uko chide malaya kanu sebo kam min fo chide uyo fo chide ube ala ya kanu chide kam min fo sebo ya ufuye aw sebo ko chide e fule ka fulanka fo ya dogole min fo sisa ko fulanka fo ya adogolembe anchela komi dengenye bileni ka shena no sufi mala ewa fara fimanka ambe kisini na chuguni wa kayfa nattaqihi wa huwa aqfa min dabimin namli ya rasulullah ukola kachide min dogolendo kateme dengenye bileni shena nonka amba nyere kisini na chugudi nin fulanka fo ya sugu amba nyere kisini na chugudi qala qulu allahumma chiden ko akafu antigi ala inna na'udhu bika mina an nusrika bika shay'a na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu awa antigi ala ambiya embe tanganyini ala fe ankana foyi fara alaka ambe mindo ambiya fa delifana ante mindo ahmado yenni hadisa bo Sheikh Albani ya Allah saha donc ni mo min be sira ikani yere jira ni do awude fo Allahumma inna na'udhu bika min an nusrika bika shay'a na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu ikani do awucha ya kosobe abikisi yere jira la yere jira afura sabana ma'rufatu asharu iriya wa hakamu al-ukhrawiyya hada maden kado kolo min be yere jira nofe ani yere jira kiriye minye lahara ikoto haisu anna li jahala bi jalika yudi ila al-uqui wa tamadi fihi parce que hada maden mi kolo min be yere jira nofe ani yere jira kiriye minye lahara ni todo ibe bi yere jira kono ewa ibe dume yere jira kono fana falyalam hada maden kado anna iriya mahbatu lil amali mogo kado ko yere jira abe bara wuciya wa mujib li shaqtillah yere jira beke sababu ka ala la dimi hada maden koro wala aqilu haklima la yata'abu nafsahu bil amali la yakunu lahu ajru alaiha hada maden haklima siti yere sege barala sarati bolo bara minna hakilma siti yere sege bara sugula fa kayfa idha kanat tujibu shaqtullah wa qadabihi chugudi ni pewa bato min ni bara mi ni abeke sababu ka ala la dimi korode ibo ke chugudi ola mana hada mare ni hakili bila sarati bolo bara minna ite sokake chugudi bara mi yere ni yake ni ala be dimi koro yawoyo yere jirai donc ikan nindo yere jira fura sabana de fulen ninye
kolo kolo min be yere jira kiri e min lagara oddo e ma ye hadisa sahlen dobe sahih muslim kono yomal kiyama do ala be mo folo munu yere kiri tige nulu folo beta jahannaba kata jani jahannaba kono jahannaba dembe nye woyede jahadu kala qur'ana kalam baga ngana doni ke baga ewa ani fonna siri yomal kiyama do nunu folo de kiri be tige jahannaba be meneni wulu folo de jahadu kala mi ma aka jahadu ke alakama na ye jahadu ke ni yere jirade ewa ani qur'ana kalam baga ni doni ke baga min qur'ana kalam baga min ma ka qur'ana kalawun ke ni alakama koye ayu ko ni yere jirade doni ke baga min ma ka doni ni aba mo la kala ka mo la wajuni alaye aya ke ni yere jirade yomal kama do ala ba fo malika o kan nunun fulo de fufu nyeda ko katu firi jannaba kono ani na fulo tigimi aye financement chaman ke kanyuma ya chaman ke ka financial chaman ke me aya ke pour mo ka fore ko karase financier de yomal kama do ala ba fo ka financier ya fori jiya kono sarati boloya aba fo malika ka fufu nyeda ko firi jannaba kono ni mo saba aburata ka hadisa mafulalen do ciiden ko aburata ma awa ko jahnama be meneni ni mo sabade folo e folo barma yere jira kolo baranka nyire korosi asfura nani nay jumay an naziru fi uqubati riya ad-dunawiyya awa ika yere jira janga kata min be yere jirala jiya fana kono iko o fana laje o be ke saboyti yere jira وكما أن للرياء عقوبة أخروية فكذلك له عقوبة الدنيوية punu yere jira ni lagara janga katabe yere jira la ewa o chogo kelena jiya fana la jaba be yere jira la de jiya janga katabe yere jira jiya janga katayi munye yere jira ala bi la malu ya de mo ba yere jira ima tubi kasaiki dusun klasi yere jira baga imena chogo la bi ra mogola abil lebu de ki waybare kira mogola fo mogo bado mogote ko dogolendo de ne ala be yira mogola fo bado ko karasa ninta ka ko ke ala kama ko te ninta esa ibella malo yade do ko hadisa nyire koro yo ode man samma Allahu bihi o man ra Allahu bihi ni hadisa min be Bukhari kono ani muslimu do ko alla nyine yo o yerede ni mugo yi ka baro ke puru mugo ka me ala bi la mulo ya jiya kono ka i ka baro la meli mugo bela be bado karasa yire jiranti de do ni mugo yi ka baro ke ni mugo ya yire yira ala bi yira mugo la do ko hadisa la nyini ya malo ya nyerede me hadisa mbu fula beta yire jira baga ala bi la malo ya jiya ki yira bela o bado ka fo ebi ka bato ke tuke ala kama ibake ki yire de jira donc ni yere jira kolo de jiya kono yere jira minye awa afra duru nay iqfa'u li ibadati wa dami ijhariha mogo yikabaru dogo silamiya sariya wa kullama ibta'ada li insanu amma watin ijhari li ibadati kullama salima amaluhu min ar-riya hadamade ni yere koroshi yoro munum be ke sababu ni ka bato ni ka ewa nyuma be bo keneka ni yere korosho madro ibe kisi ikabaru be kisi yere jirama mo min ni yere koroshi bara nkinka bara nyuma bila keneka ube bo keneka yoro min yere korosho ko sugu madro donc ikabaru be kisi yere jirama o man qasara mawatin al-istima'i nas harasa shaytanu alayhi an yujhara li ibadata li ajali an yamudahu wa yasnu alayhi ni mo ni ya jate mina ni jama be yoromi dro ne ka bato doke ni jama be yoromi dro ne ka ala bara doke ni mo ma fartu ko bila shaytane fana be kroto ki bila minna iki ka bara u bange mo ye iki yira bo iki ka bato ke pour ku tanu iki ma jamu shaytane fana be korto ko de bili koro mo ka fenyede ko ni jama yoro ye dro te se ki yire mina fo iki ka bato do de ke ka fendo de ke kene ka jama nyana ukaye ni mo mo dabila shaytane fana be korto killa su ka min bili koro aba fo de karasa nim bato ke sa mo ka me ukaye ku ma jamu ku tanu
donc o de fule i ka baara tiɲɛlen ye i bolo donc a ka kan hadamaden silamɛya sariya m'a fɔ baara ma kɛ sariya ye baara ka kɛ kɛnɛ ka mɔgɔw k'a ye o baara sugu n'i b'a kɛ a kɛ dogo la a kɛ gundo la o de ka ɲi misali la silamɛya sariya y'a kɛ sariya ye sali wele ka bange de i k'a fɔ mikoro de la mɔgɔw k'a mɛn o tɛ se ka dogo jama sali misiri la o bɛ kɛ jama de la i bɛna jama la de wajibi o tɛ se ka dogo ko i kelen k'a k'i ka so kɔnɔ silamɛya sariya y'a kɛ sariya ye baara minnu ka kɛ kɛnɛ kan i b'olu kɛ kɛnɛ kan mais silamɛya sariya ye a kɛ sariya ye baara ka bɔ kɛnɛ kan ni sera k'i ka baaraw dogo ni mɔgɔ t'u mɛn donc balima o de ka ɲi i ka baaraw ka kɛ gundo ni dogo la donc o bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden kisi yɛrɛ jira ma an bɛ ala deli ala kan kɛ dusukun kalasibaga ye k'an ka baaraw kɔlɔsi ala ye subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk الرحيم والصلاة والسلام